biye tene ye avril tile 13 sanba 2026 do Mali kono ani Mali ko kan ka fo ka wale nyuma do Shirifla TV jakanso kanuna madama so madono jemu kan kanubaw cheni muso demzeni mabakoro kasana tona jemu ye ka fo ka wale nyuma do ka fo do kunkuro o demleto do ka yini dali masafe do kun aka furu here kono ka soro yiruwa ka kenya sabati ka faso Mali ni ka basiki Segasi babi. Samaira. Ekuyati. Nse imsoma. Kon bashitina. Bashipoitina. Demadu. Bashipoiti. Alhamdulillah. Nse yaradu. Bashitina. Panatila. Bashiti. Ujaranye. Odo. Awa Samaira. Ni doko kundamne ya fa chugumna. Chendo. Ami folita ka nyeshi kanu mbago Mali kono fu Mali koka. Ubebe. Ubana ke jien fa onfa fe kuye Shirifla tele suganti ka kuga jabaran suyi. Keren ni ala munu yeso koma donu ere fana suganti ka kuga jemuka mandi. Ambu foku barkada. Chendo. Ka fo biye doko kunkura damne. Duwa ke nyoy do ko ntin celi ko mala ko dama ala ka kena mi dama abara ko nana yara biya mala ka garsige mi fana dama awo ka foli di bema ka foko ni andun kan e bi tenen so ko mada uta ko nana lala kuyate e ya foto menani ya foto ko nyumai aywa e manivi ni be fen na kanumba lala kuyate kana nyina oluko ola foli kelengo fe ka seme olula ufana ba to lala kuyate hadi bi jemka anga senze ninka tani ayi ina fo abroda me chukumina ko sebe ola de ba jakulu anta fo wala ina fo korle odu ande me ba jakulu ote mawre hakila kanumba ko were o donka ba o te zara mu godi o ga produit zara o bela jilin kan ka fo kanumba ko bela jilin ki sokolin to ola ya sa ko nimsi wasa soro dala dumuni fenkula o am singa tanga technicien fa fe ka te zara kun folo mi ka soro ka singa l'homme au doigt magique contre le stress Adama Damis et la nuit odu accompagné par le grand frère national El Hadj Pai am tagada Amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Tiens mon père Nika ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko ta te zara te ka te de abi sabi sababo ni te wore be ni ya gla kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez moi wa je ma on est de tew ka te so za bole be fali fe ngade jama jara kadua ke tezara makele ngadanga mena buji e Allah farafidenu jara kadua ke tezara makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara lala kuyate seme chokonima o debe sanve jire o tigeja bo ja ko sebe so moda fe ni solida kan ndoni kida ko sebe adola dala kuyate ali ni meseka kalama soronga ni jini zura kadaka yaro ninga to nonga la solo kaji kona bara kona adola abe kile kundala ammi mvi ina klebe ke farifuni ani munyala ko sebe Samaira o do anga talange te zara Lipton zara abi mo ko farifuni ko sebe ni re ko ndey mo zara yaro mo zara ni o do nge korne be fin sanfe ika buru konna o fana be soko madara ka bode o kenewa be korne be fuda tige doro on to bula mo no flan ta iram on sna ka ke tranchine de dron ka da buru konna ka mayonnaise ni ka sanfe bajite wo Pepsi e ka ta feka on ko nta to sira kala o Pepsi de mvure e on te Pepsi yogo mi mvure on dai ka to sira ni yuso ko kale ya ka shitibi blula so mara feka fondo mo ni no funfunga mi mvure ni yodu ka sore ke take jibade ni yaro ebe clé ko ni be ke anga ta makli la doublé ay clé ko Samaira malnutrition e wone bude ke ala goti ko sebe di chien o ba to wali bi anga kulungulu ninga ta nyefe ni jemkanyi ko sebe na ambolongo fe de ma jokulula ana e fieni bo an sekora isani anga do yakuma bala e na foni bala ngono e chien wala bi ma follow we join o zigiri nu ndambele di awo se ko ko nu ndambele ko ama le nyama da ko dunia ka so ka singana ku dunia munge
ayo an ka n'u ɲɛmada fɛnɛ dununya ba'u mala salabi ka sɔrɔ dununya tanto yɔrɔ ye dununya ba'u mala salabi ka sɔrɔ dununya tanto yɔrɔ ye dununya tanto yɔrɔ ye dununya ba'u mala salabi ka sɔrɔ dununya tanto yɔrɔ ye diɲɛ waritigiya o ye mɔgɔ caman fili Ala ma ka sɔrɔ asanuntigiya o ye caman ɲina Ala kɔ dunuya so camantigiya a ye dɔw bila waso la dunuya a masaya ka dɔ bila kɛbalikɛla dunuya tɔgɔtigiya ni a ye dɔw filu yɛrɛ ma dunuya dunuya camantigiya a ye dɔw bila waso la Ala la oh dunuya b'anw mala salabi ni tiɲɛ tanto yɔrɔ ye dɛ dunuya b'anw mala salabi ka sɔrɔ dunuya tanto yɔrɔ ye an bɛ bɔli la dunuya lɔ saya fana b'an kɔ kabi anw bɔ ni diɲɛ na ma caman to hami tunɛ jɔn y'i yɛrɛ di diɲɛ ma ko tora nin diɲɛ kɔnɔ dunuya jɔn ye dunuya kanu kojugu ko nataw fara diɲɛ na jɔn min mana diɲɛ kɛ doni ye ka da i yɛrɛ kun dunuya ni seri jigiyɔrɔ la i b'a sɔrɔ ko foyi t'i kun dunuya kodɔnnaw ye nin de dɔn olu banna namaralu la Ala ye jɔnkunnandiw ye nin de dɔn olu ma sɔn ka mɔgɔ tɔɲɔ kɛ abada ni miirila donnaba in na o bi bali janfalu la dunuya n'an miirila don min na an bi bɔ diɲɛ na an si ti wale jugu kɛ dunuya a bi ka anw nɛgɛ bi ka sɔrɔ a yɛrɛ dun ti laban ta ye sɛŋɛ bali ɲina balu wa ne ma daɲɛ alu la aw ni ce aw minnu degunna ko ne famana sɔn bɔlu ma n b'aw wele aw minnu degunne mɛ ko yalinu dɛsɛlen ne filɛ zigirida la k'a fɔ aw ye ko ma dɛsɛ a ye to ka Lala Kuyate Samara ni mun zigiri no kamara ye kosɛbɛ ko dunuya bɛ k'an mara sali Lala Kuyate ni dunuya fɔra maa min ye Lala Kuyate min fɔ ye sabali fɔre ye ni dunuya fɔra maa min ye Lala Kuyate bɛrɛ bɛɛ ani tɔ ye o fɔre ye kosɛbɛ ni dunuya fɔra maa min ye Lala Kuyate majigi o de fɔre ye bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ a den naani dunuya ale kɔni de bɛ a den ni ka o su ka kɛ yafuma bɛ la kɛwali kan n'i ma kɛ ni hakili Lala Kuyate nimisa o ya laban ye. O ye tiɲɛ dɛ. Kodi. Samara an ka ta dunuya diya fɛ. Kodi. N ka bila n kunna ko dunuya fɛn bɛɛ bɛ ban don dɔ la. Fɛn min bɛ to yen Ala ka masa ɲumanya de. Setigi Ala ka masa. Awɔ donc an ka taa ni dunuya ye dɔɔni dɔɔni. Ka sɔrɔ k'a fɔ. Awɔ. Ko Ala ka hakili ɲuman di. Amina. An bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Lala Kuyate. Ko a dɔw la sikɔnna o ka fisa ni jarabangana den talen ye. O ye tiɲɛ dɛ. Nafolo bala bɛ cogo di. Ayiwa bi kɔni. Nafolo bala dɔgɔkun daminɛ in na. An sɛbɛkɔrɔ wasalen don a la. O don. O la an bɛ histoire ta. An y'o ta. N'an y'o ta. Ni bɛ tali kɛ furancɛrɔ fanga wasabulu maaw la CMT olu ka baara dayɛlɛ ni olu ka session ordinaire ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo ta ko bɛ dayɛlɛ ka bɛn bi wula tile yanfanw ma
Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na an ka taa i y'a kuma b'a la jamana marabolo o cogoyaw la n'an y'o ta an bɛ tigasu min kan o de ye furancɛ fanga wasabulon n'a ka di ye a fɔ CNT Lala Kuyate olu minnu ka baara ye ka se ka jamana gouvernement ka baaraw dɔ o nɔfɛ maa dama ka se ka y'a kuma b'a la tomu bila baara bolo dɔ la n'o ko ma ko projet de loi Lala Kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ baaraw bolo damɛ o fɛ waati ni waati Lala Kuyate min bɛ tali kɛ i y'a kuma b'a la ladala baara min bɛ nun don o fɛ n'o ko ma ko saison d'avril san 2026 ta Lala Kuyate ka bɛn ni bintɛnɛ doyan ye jeli baba Sisoko Cuala Sari ba kɔnɔ CCB kɔnɔ Lala Kuyate nɛgɛ ɲɛ 16 dana maa gosi Lala Kuyate an minnu ye faransɛ fanga wasabulon tɔndɔw ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ baara in yɛrɛ bonya bɛ ta mɛ k'a di général de corps d'armée Maliki Jawo ma o min ye anw CNT ka maa ɲɛmaa ye Lala Kuyate ka fara a kan min bɛ tali kɛ i y'a kuma b'a la jamana gouvernement kotigi gale o tɛ général de division Ablaye Maïga ye wa Lala Kuyate ale bɛ ye kɛnɛ kan ka fara institution olu ɲɛmaaw kan Lala Kuyate min bɛ tali kɛ gouvernement ministre dɔw la olu fana bɛ ye ani jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ jamana kɔnɔ corps diplomatique accrédité o Lala Kuyate olu fana na taa fara anw kan a ko n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate ka sanga ni i y'a kuma b'a la sariya sun min bɛ tali kɛ a ta ko 107 la an ka sariya kisɛ constitution n'an ka constitution kura baaraw la a ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate saison d'avril baaraw n'a dayɛlɛ la tile 90 don o tɛ kalo sɔrɔ bɔɲɔgɔnkɛ ye wa a ko a baaraw bɛ kɛ sababu min bɛ tali kɛ faransɛfan wasadenw na Lala Kuyate o ka se ka o fɛlɛ fɔ jamana lahala caman la maa dama ka sɔnni sigi jamana sariyaw caman kan ni o donna ba la Lala Kuyate jɔyɔrɔba bɛ se ka ye o la jamana yiriwali la a ko n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate o baaraw o n'a bolo da ka sanga ni o ka saison d'avril ye a ko n y'a fɔ ye cogo min na baarabaw caman yɛrɛ kɔni bila mɛ k'o makɔnɔ Lala Kuyate ni o nana o na min ta ni k'a larawuli k'a laban ka sɔnni bila a la Lala Kuyate minnu yiriwali ni a bɛ se ka para ɲɛba don faso Mali o yiriwali la Lala Kuyate a bɛ se ka kɛ sababu ka na ni basigi ani bɛn sabatili ye maa dama a bɛ se ka jamana kɔnɔdenw lafiyali o sira kuraw ni k'o caman walankata Lala Kuyate a ko an ma tɛmɛ o kan AES ɲɛnama kɛ o kɔ a ko Lala Kuyate ni ye a ta k'a lajɛ a ko sariya dɔw fana olu bila mɛ yen olu fana bɛ taa ka ɲɛsin AES kunnakun ma Lala Kuyate a ko CNT tɔnden o fana na baara in kɔnɔna na kalo 3 kɔnɔ o fana jɛ ne ka kɔfilɛ kɛ olu baaraw la maa dama ka se ka o kunkun ni koɲɛɲɛw sɛnsɛn ka laban ni k'a sɔnni sigi a kan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ jamana forobaca baarakɛlaw statut général des fonctionnaires Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ baara kɔrɔ fana bɛ yen min na taa ni ka larawuli ka ɲɛsin olu ma maa dama baarakɛlaw o ka se ka u ka baara tɔnɔbɔ Lala Kuyate jamana ka nafa ni a ye Lala Kuyate o ni o ɲɔgɔn caman Lala Kuyate ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ SNJ la n'o ye intégration du service national des jeunes ye a ko Lala Kuyate dakun fana bolo o kan a ko Lala Kuyate nin damada ninnu minnu ne bolo damɛ k'a ɲɛ bila y'a fama bala faransɛfan maaw ɲɛ wasabulon maaw ɲɛ Lala Kuyate janko ka sanga ni u ka kalo 3 baara min ni a n'u bɛ dɔw bi y'a fama bala ka bɛn ni a bɛ kɛ tile 13 ye nɛgɛ ɲɛ 16 waati Lala Kuyate o na se ka masala ni dakun ninnu caman kan kalo 3 kɔnɔna na Donbabile Dunbiya ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ essor kɔnɔ ka sanga ni o ka bintɛnɛ don o ka o bɔli ye Samayɛra a tɛ tɛmɛ nin kan an b'a fɔ ko Ala ka wulada in na yira an na amina yɛrɛ min ye faransɛ fanga wasabulon ka sigi Ala k'a ja amina yɛrɛ o la an bɛ indépendant ta n'an y'o ta Samayɛra min bɛ tali kɛ yuruguyurugu la ko ale kɔni fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ maa siganama 2 la o tɛgɛ kɔni dara olu ka sabalibugukaw fɛ yen nɔ n'olu kɔni maaw kɔni mana da u ɲɛna ka CFA wari miliyɔn 58 ɲɔgɔn minɛ u la Lala Kuyate ko ni kuro kara sola ka do i kan a ta kun o de ye ka sigiɲɔgɔnya ɲuman baaraw ja n'o tɛ a dɔ la n'i ye fini kala ye a kana k'i kɔnɔ ko a t'an bɛ fini ko la ale na lafini o bɛ yan Lala Kuyate fasiri y'a ta a ko n'i ye a ta ka lajɛ ɲɛtigɛ kari ka don kanabila kɔnɔ a ko Siyaka Tarawele ale y'a fasiri Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ i y'a kuma b'a la ka gɛrɛsɛgɛ karabali kɛwalew Lala Kuyate k'a fɔ na nin kɛ ni k'o kɛ ka sɔrɔ se t'i ye maa dama o bɛ maa
b'a bila ko kundan kɛ o caman na a ko Lala Kuyate o de bɛ kɛ sababu bamananw b'a fɔ ko ni i ka gɛrɛ ni ko ni gɛrɛsɛgɛ kɔni karaba Lala Kuyate ko a dɔw la i na kɛbali kɛ a ko o hukumu kɔnɔ ni ye a ta lajɛ an ka taa Sabalibugukaw fɛ yen min bɛ tali kɛ kulu dɔ la min ɲɛɲini o ka baara o ko sigilen min kan o de ye ka maaw ɲɛnamini nansarakan na o k'a ma ko escroquerie a ko o ka baaraw senfɛ Lala Kuyate o kɛra sababu ka se ka sɛbɛn wɛrɛ $58 bɔɲɔgɔnko k'o tɔrɔmu ka bɔ maa dɔw bolo a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na ba polisilakaw ka sanga o ka lakana sabatili baaraw ye maa dama jamana kɔnɔdenw o bolokɔnɔfɛnw tagani baaraw ye Lala Kuyate o kɔni o ye tigɛ da maa 2 kan maa 2 minnu o si bɛ san 43 san 44 a ko Lala Kuyate ni ye a ta ka lajɛ a ko siga ko nin kɛ mɛ maa 2 ninnu na ka yira k'a fɔ nansarakan na mɛn dɛ a ko escroquerie de faux et usage de faux de falsification de documents bancaires de détournement de biens et d'association de malfaiteurs Lala Kuyate a ko n'i tɛ nin kɔrɔ dɔn a ko o de ye ka don maaw kan k'o ɲɛnamini Lala Kuyate k'i yɛrɛ kɛ maa dɔ ye k'a sɔrɔ e tɛ o ye maa dama ka gafew k'olu bayɛlɛma k'a bila e sago la Lala Kuyate a dɔw la ne ka dakuruɲɛ kelen kojugukɛlaw don Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko o ko ne siga ko nin kɛmɛ maa ninnu na a ko o kɔni maa 2 minnu kɔni filɛ ne tigɛ dara o kan o labanna k'o sɛnsɛn ni ka taa ni o ye kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ maa dama Lala Kuyate baaraw tɔw bɛ sen na cogo min na o ni min ka kan o ka da o kan a ko nka ko nin tɔ kɛra cogo di dɛ a ko i y'a fɔ cogo min sɛbɛn $50 kunkan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o kɛra sababu k'o de tɔrɔ k'o de sawlo ka bɔ maa dɔw kun ka sababu kɛ u ka baara kɛcogo juguya ye a ko Lala Kuyate maa dama min bɛ tali kɛ an ka feerekɛlaw la feerekɛlabaw julabaw kɛ o ko Lala Kuyate o bɛ don olu dɔ de kan ka se ka wele kɛ k'a fɔ an kɔni nin ye an mako bɛ nin minɛn la ni o ye komani ye a ko n'o nɔngɔni fɛ u b'a fɔ bɔn an bɛ wari dɔ ni ci ma sisan n'o kɛra yafuma b'a la ni minɛnw nana a bɛ facture i bɛ facture ci n'o labɔ an bɛ ka wari tɔ sara Lala Kuyate a ko o nɔngɔni fɛ i ka telefɔni nɛgɛjuru sira fɛ u bɛ se ka $2000 o b'o ci ma ten walima ka daminɛ $2000 ka taa bila fɔ $200 na Lala Kuyate o b'o ci ma ka se ka ɲɛnamini n'o kɛra o b'a sɔrɔ komani min kɛra o ye miliyɔn ko komani ye e fana hawuja tɔ sa i b'i ka miliyɔn fara ɲɔgɔn kan o nɔngɔni fɛ o b'a fɔ k'i ka o facture ci olu ma WhatsApp fɛ Lala Kuyate ko n'o cira k'o bɛ taa opération kɛ Lala Kuyate banque la donc ni ka n'i ka wari tɔ sara sɔni o cɛ k'i ka na ni livraison ye Lala Kuyate e fana b'i kunfa minɛn dɔ ka taa minɛnw d'o ma ko o b'a fɔ k'i n'i bɛna minɛn k'i ka nana ye jumadonya fɛ ko o tɛ dɔgɔ kuncɛ waati ye ko o b'a sɔrɔ an bɛ donna weekend kɔnɔ o b'a fɔ komi dɔgɔ furancɛ don i b'a to ni ntɛnɛn don an bɛ taa banque la ka wari salen ka d'i ma Lala Kuyate a ko n'i ye a ta lajɛ a ko o bɛ to o de la ntɛnɛn don o tɛ se bilen o kɔni bɛ ta kɛ munumunu salo ye o nɔngɔni fɛ Lala Kuyate jan ko e tɛ de ka wari kan o b'a sɔrɔ minɛnw taara ka ban a ko Lala Kuyate o tora o damada la kamaw tigɛ tɔrɔmɛ ka da o kan $50 million a n'a kunkanfɛ k'o salo ka bɔ maaw kun k'o bila jigilatigɛ ani kamana gana Lala Kuyate nka cɛni mɛnɛ hakoya a n'a tora la a bɛ ɲɔgɔn da fɛ a ko olu hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ IEF tuma bɛɛ Lala Kuyate ka sɛbɛn kunnafoniyaw dilen ye o ma maa dama commissaire de police min bɛ Sabalibugukaw fɛ yen ni a ma ɲɛma o bɛ tali kɛ Barika Kamara la Lala Kuyate a ye a ɲini a ka bɛɛri cɛdenw fɛ o kɔni ka wulikajɔ kɛ nin ko la o ne bangena ni maa 2 minnu nɛnɛ ye ni ka laban Lala Kuyate k'o tigɛ kɛ o k'u ye o CNG eko woro panier ni ka taa ni o ye kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ni ka sɔrɔ ka ɲini an tɔw fɛ n'an sigara maa sɔrɔ numéro min bɛ ni olu tali kɛ 101 na o tɛ numéro vert ye wa ko an k'o kɔri Lala Kuyate jango ka se ka polisilakaw lasɔrɔ fasiri filɛ Siyaka Tarawele ale de y'a fasiri Lala Kuyate ka bɔ yafuma b'a la kana bila kɔnɔ Samara ali bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi k'an tanga mɔgɔ gɛrɛgɛrɛ ma o la an bɛ to yan ne pana kɔnɔ bɛnbakɛ an ka taa Kɛɲɛba o bɛɛ ye nin bingani wale kelen ninnu an y'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ bingani wale kulu dɔw la tɛgɛ dara olu fana kan maa 5 bɔɲɔgɔnko don fo ka taa se u bolokɔnɔminɛn caman o fana sɔrɔla Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na ka taama to sen na bolofifa o jɔn man di a ko an ka taa Kɛɲɛba a ko n'i ye Kɛɲɛba fɔ Lala Kuyate o ye yɔrɔ min na bɛn ni sanuko o ɲɔgɔn mɛn a ko Lala Kuyate o ye Kɛɲɛba dugu ye a ko ka bɛn ni avril tile
kononton samba flani mugoni woro temene yi a ko lela kuyati yi ba prosila kaw yi tiga da iya ma bala kulu doka kulu mi lela kuyati ya foto mina maduru do wasigara mawdo kasobe ke lela kuyati kafo otinyo jeneke degaye akoni ata kalage akoke wale nyere achoa dame mina odeyi kokajeye ako lela kuyati akun odeyi kasiga lakana sabati ya ma bala oniro ko folina ako ba prosila kaw a ofle katiga da iya ma bala marama fe flaka lela kuyati deux armes afi ako kafara okan obetalike ya ma bala ote pistolet mitrailleur loi lela kuyati ko kafara okan ko cartouche moi ane fla lela kuyati ko ani un pistolet automatique de fabrication artisanale komi ngune akun fame ko sebe ako kafara lubra jeleka ako moto woro bonyongo lela kuyati ulu fana nena kabo obulu ako moto nyuna lela kuyati odomna omnena moto flashola obulu omnena ko fe otara moto to salo kabo oshirola ako ko mbra jene ko ndamna ngene tan woro dode seve mamna lela kuyati kuna fone o dira plus la ko makayira ka fo ma fla na me o reke moto firela ye ka fo o donteni oye ako sambisa ba ani nani sambisa ba ani duru o shibeta ola ako ni ata kalage moto kono munu mara ka fere o fe sigana moto do bawo o tawte moto yi ako ore ko ko nana ni ata kalage plus la ko nana tiga da o kaminye ma fla nuna o yira ka fo ko ankelen ta kui ako jeju o laba o nyon turu yi ako ma saba tobi ako o to o keleme o yesantani kono ndoi ako keleme o yesam woni nduri ako keleme o yesam bisaba yi ako adafara ma durula ako la shifina kabila jeni ali shin kasama bo onuve la ko yati ako ni atagalage marama fo temene ko fe muto temene ko fe ayeme ka fo manu fere chama sola obulude ako bawo police la ko ka uluga jo kala sababu kasika ta ordinateur bleu la salo ka bo obulu ako telephone wolonvla zo ordinateur tigi nke telephone wolonvla la ko yati batterie ta 10 batteries externes batterie ta ako fracture la ko yati ulu chama 31 plaques de royal ani 250 comprimés de tramadol ako la ko yati ka fara kanabisika ani yaf mabala sanu besiga les détecteurs sanu be nyini ani beri militaire do fula so fula do ani muru chama ani boro kafara bla jeneka bakaw ni sebo chama fana kumbe obulu la ko yati na mi ngoni ye uye nya meki daklishi kadi ya no so da ye mo so nyon so rodi ako la ko yati onongo ni ve enyona ngomo dulate itora fla nyoso so ka utara yaf mabala ko ni minati anake ni bakaw masiga ulaso mo wati na ko yati bakaw mafanya wati la ko sumbe mabikito ito kle la ko yati we sare onongo ni ve katane ayi ako mimetalike kenyeba commissariat la katene kayi directeur région de police fait au kabika jofe ko olega sobu kasika ke wala baimbeke ko angatira foyi ko shaka trawere le de afase samara atete meninga ali bi ni bandu ko luta dabla anga police la ko fana kalikani ko jamana de wana ambulu ko fa ana kisika tanga o sratike famille do ke al sala nga finiti ku fa amina yara ka kisin tanga ko ame nouvelle horizon ta no ta samara ali bi la kana ko kele mbina ame kuma olila ni me talike kolokani ani ba mogoche ila kana skui anya ka fo do kuntemeni bingani wale do kera ni sira ku folinga kerenkere ni yala wolo jedo ale ni chor bugu ni nyogonje awo ebi yendo wa yendo wolo jedo ani chor bugu gon awo mo mi sei bara manzi bashite lala ko yati akwa mako RN3 ni ma famu la afo route nationale numéro 3 ako odeye kaboba mako kata kolokani ako ni ataka la gelala ko yati ako ni watla baina ako makanga sono sige ni sira ko folenka ako baw lala ko yati ni ataka lage ako kuma ne kuma abeye kafo mako ni babali beta kanyishi mauma munu ngone ni okeme kasera matarafane kake otama siraye ako okebal dure kera kabini sibiru do temene yi ako ma do fe ni marama fe ko mo obulu nga o masiga buguna tige lala kuyati wuri do ani choro bugun nyonche okoni oye baba yita kanyeshi ya mabala mishifirira do mo
la kuyate akoni atagalage anga to sera to ne ka kaleya akoni watla bayna mi meteleke kulukane banko chesera la ako akumane kuma ebe akoni kuma ebe akuma me mawda kachaya ako kasoba ke muye ako e mawo koni keme ka osira nke otamanyonyi diga dola ubafo ko dine fo mchojugu mawdo dola mabe ayere ngane ka foko vagabond fanate ako ngale tomu kanga kede ako ba kumane kuma dala kuyate madama mado sirela aka kayira kafo ko sibiru sibiri alamede un résident de la localité témoigne que chaque samedi les passagers empruntant la route nationale numéro 3 reliant Kolokani à Bamako sont systématiquement dépouillés. Chaque samedi, les passagers sont dépouillés de leurs biens sur la route RN3 reliant Kolokani Bamako. Nous sommes dans la 6e semaine. Ni ador ngorona samedi sibiri mamu ndo bokulu kane kata Bamako akodara kuyate adola obebi o chamaka ko fo mina ola ko ni ador ngorona sibiri ko abike aywa ngote kumakaina de dala kuyate ne masebe nazara kando ako mama ne ture ale de ya fasiri nouvelle horizon kono ako ni ye atagalage ako mi ngoni mese ga soboni ga ke wali ngoni ka sebentia ako odeye lala kuyate mado ye ayira kafo ako baga ferla do mana mina no okoni mboro Kolokani ko kunda Bamako ka madama cathedrale ka kafo onata yef mabla ni okamishuye ne gata fere ako lala kuyate yef mabla ne ke wali njuwi tera kanyishi uma uloje do ani chorobugu ni nyonche ako ke wali akera kabeni avec le Cléta ani kili samba flani mugonu woro ni ganye muwa ani kilo wati mona mina okoni betama sefe ako lala kuyate ni atagalage anya focho mina ko ni ngoni meke ake wali adoko woro nayi sibiri lala kuyate ko ni ke wali ni akake ako ni atagalage ako bilama ako ni keme kamana ganyi lala kuyate mawuro munu ngoni ni sirani aburo bawdo ako olongo ni fe okoni be wole kankere ta kanyeshi jamana nyama madama la kana sabati bauma wala kuyate oka janto ni yurani na ako madama ulufle ka kibera mi ngoni ndi ako ojeme eko toritege ako nikunye adogo ko worona yi ako sibiri ko kan ni Bamako che ako ni kewale doko ni beke mamun be serafe adola ko laji ka mobili kono ko bolo ko fona mino ula ni kala ba ko bla warma umaka mutoka warma mishi baga ferla ube okoni bolo ko fona mina ka bo ubulu ako ko ni jeme ko toritege la ko yati ako adola ngoni ye bandi do daga ke wale wa walma dine from to wa ke wale do wa ako onyiri ngale tomi onatoyi ako ba mateke ala ene ko don ako ngami ngoni jeme ode ka makliji ka fo février Cléta ani nani samba fer mu woro ako anga do ngala ngara bado ako kuma mena oboto concert la Kolokani ka fi ako ne ganye mu wati ofana oyitiga da oka chorobugo ni sabake bugo ni nyonche ule jedo o masurela ako la ko ete o kele ngo fe ka lajo ule abulu ko fe na famo bla jine salo ka bo abulu ngala bane ka bla ako la ko ete o kera ako ka fara o fara kan ako ni ata kalage ako ule jedo ani buga jana che ako no ngayira maraka fokono ako la alibi o fana o kewari no o bedeli ka ke ako ni ngoni ye o ka bara keta de ka mawla jo ko bulo ko fe na famo salo ka bo obulu ako onyo onyame Bamako ni Kolokani che ako ule dato do kanisi jamana nyama ako la ko ete mimi mfo ni tiga funa abeda atiku la ko ete ngoni anjigi o yanga jamana nyama wi Allah kana sabati bawo wa wule dato fla kanisi uma enfarle ko fe Kolokani ka uka ka fo jamana nyama uma o ka fereke kasika la kana ka ya ko ya la kana be ka ba do ka faraka madama o fla ka mi fo sibiri do on fe aka da sibiri wora ima aka da uma sibiri do on fe anga do fara la kana sabati baka mama ni ture de ya fasiri ka bo nouvelle zo kono la ko ete anya salo ka bo di samara atise meninga mbado ka fo jamana nyemo nsanga nkwanda na wele kame na fero ni dabalutike sa Kolokani ka ukasika finye boda so le chende ola mshwar de Bamako ta na nyota samara ninde talike ko bagambi ulu ko ni donni nga bo mali jamana kwanda na kiyukunda jamana wereka ko jamana nyemo tifika dance kula ko mingera aywa Maflene de interdiction de l'exportation d'aliments pour bétail vers des pays étrangers. Odo. Lala kuyate.
a ko ni murula sogo bɛ e ni maa min ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw la kana sɔn ka don ani digada ni ɲɔgɔn cɛ n'i m'o faamu o faamu cogo la a fɔ ko ni maanifin sɔngɔ ɲɛnamin na i b'i sojuru Kira ko to kuma dɔrɔn ko ten a ko fasiri n y'a ta a ko ni n y'a ta n bɛ don sira dɔnbako kɔnɔ a ko Yusufu Konate Mori a ko a ye kalamukaso dabaji la ka nɔbila kɛ Yusufu ko a ko an ka taa Ɲurudi Sahɛli a ko n'an taara Ɲurudi Sahɛli a ko yen min bɛ tali kɛ Umar bolo maa ɲɛmaa la o tɛ gouverneur ye wa Lala Kuyatɛ a ye tabali gosi ka tasa da fɔ i y'a faamu b'a la maaw ye maa minnu ka baara ni o bɛn bɛ bagan dumuni feerew ma a ye tɔnbulu da jilaw ye a ko ten dɛ Lala Kuyatɛ n'a ma ɲa k'a fɔ min kɔni bɛ min f'u ye a ko gabafura o ka bon badeni dama a ka bon a ma Lala Kuyatɛ kuma dɔrɔn ko ten a ko an ka don fasiri kɔnɔ a ko kabini jumadon a bɛ tile 10 san 2026 ye a ko baba gouverneur y'a yira k'a fɔ Lala Kuyatɛ sɔmi sɔrɔ mɛ e fɛ k'a yira k'a fɔ jagokɛla dɔw kɔni ka baara olu ye mun ye ani sɔrɔ bɔsɔngana dɔw o de ye ka se ka bagan dumuni ta ne ka sɛnsɛn ka bɔ faso Mali kɔnɔ ka taa ne a ye jamana wɛrɛw la a ma sɔrɔ kɛ kɛwale don min kɔnɔ jamana ɲɛmaaw fɛ a ko Lala Kuyatɛ k'a yira k'a fɔ Mali jamana bagan dumuni a kana bɔ Mali jamana kɔnɔ k'a kun da jamana wɛrɛw kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ baba gouverneur y'a yira k'a fɔ kɛwale min filɛ ka kɛ ta a ko fasoden juguya kɛwale don wa a bɛ kɔni kɛ a kɔni don jamana sariya fɛ wa n'i y'a kɛ jamana sariya sɔsɔtɔ don e fɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o de hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲa k'a fɔ e b'a la ka sariya sɔsɔ kɛwale kɛ a ko n'i fana sɔrɔla sariya o na boli e kan a ko o de hukumu kɔnɔna na a bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka i sigi ni ka a tulo kɛlɛbusi i ka laban ka a ɲɛ fila ni k'o ja a ko n'i kɔni kɛra maa komi i ye fɛn ye maa min kɔni b'a la ka bagan dumuni k'a salo ka bɔ yafuma b'a la jamana fɛ maa dama ka tɛmɛ Ɲuro fɛ ka taa ni a ye an daɲɛ jamana dɔw la a ko e ka kibaruya lase jamana ɲɛmaa ma o nɔ kɔni fɛ a ko bawo kɛwale dɔ Lala Kuyatɛ min sɛbɛn kɔrɔ kɔnna jamana ɲɛmaaw fɛ a ko o nɔ kɔni fɛ ale bɛ kana dasi ka ɲɛsin préfet ma a ko sous préfet se bɛ o la a ko maire bɛ o la a ko douanier bɛ o la maa dama bɛɛ lajɛlen ma fo ka se dakana sabatibaw ma a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka janto nin kɛwale in na a ko n'i ye maa ko n'i ye k'a fɔ bagan dumuni bɛ a bolo k'a fɔ a b'a la ka bɔ ni a ye Mali jamana kɔ kan a ko k'i ka yafuma b'a la gara kɛ a tigi sen na kibaruya ni k'a lase yafuma b'a la jamana ɲɛmaaw ma bawo jamana ɲɛmaaw de ye a kɔn k'a yira k'a fɔ a kana kɛ Lala Kuyatɛ fasiri don an ye min salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ ko wula kɔnɔ ka bɛn ni yafuma Yusufu Konate ale ka fasiri a ka kalamukala nɔ ye Lala Kuyatɛ ka bɛn ni o ka bi bɔli Samara tɛ tɛmɛ nin kan an b'a a jigiya k'a fɔ bagan dumuni feerelaw u kɛlen bɛ ka se ka wele kɔni a faamu n'Ala sɔnna sa u n'a a ta ka baara kɛ n'a ye e tun ye soir de Bamako bila a y'a sɔrɔ sɛnɛfɔkɛ pressé bɛ a ta tuguni dɛ parce que an ma bɔ a kɔnɔ an bɛ taa Baɲangara n'i bɔra a kɔnɔ ka sɔrɔ i ma Baɲangara douanzakaw ka wele lase u na kɛ gasi ye douanzakaw ko nin waati in kɔni na min bɛ tali kɛ dɔ farali ye pasew sɔngɔ kan ko olu ma jɛ ni o ye wa ko ni dɔ ma bɔ pasew sɔngɔ la Samayira ko mobili tɛ bɔ douanza k'i kunda yɔrɔ wɛrɛ ka bilen a fɔ n y'a mɛn ni farikolo ye Lala Kuyatɛ a ko ni tile sumana a bɛ f'o ma ko wula bamananw ko ten a ko an ka don fasiri kɔnɔ n'an taara fasiri kɔnɔ Laya Jara ale ye nɔbila kɛ a ko an k'an kun da douanza kan ka sɔrɔ douanza a kunbanba de bɛ ne la ne ma se douanza fɔlɔ ne ka chef Kamara taara douanza i bɛ se k'ale ɲininka a b'a ɲɛf'i a taara douanza a taara Koro a taara Baɲangara ayi ne fana ye Koro kɛ o ne ye Koro ye ka Bangazi ka Baɲangara kɛ mais n ma se douanza Kamara sera douanza a kunbanba de bɛ na i y'a dɔn nin yɔrɔnin na an b'a fɔ ko ti mara kɔnɔ n'a kɔnɔburu Lala Kuyatɛ a ko an ka taa yafuma b'a la douanzakaw fɛ a ko ka sanga ni yafuma b'a la gafe dɔ ye min kɔni ni a kɛra o ka conseil régional de la jeunesse fɛ douanza a ko sifinnakaw ka kuluba min bɛ yen o ye a yira k'a fɔ olu kamana gannen don Lala Kuyatɛ wa jɔyɔrɔ b'a la ka na olu la ka sababuya kɛ min bɛ tali kɛ mobili passe olu yɛrɛlen ye a ko bɔ douanza ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ
ko ni ye ataralage ako shifina ka kulu o ye awira ka fo la ko te ko ni te a shen folo yi ako nka olu be dile ka kangare tani ka goshi ka yira ka fo la ko te mi be tare ke yef mabara mobulu la ako do be dile ka do fara o ka passe o ka ako pour la première fois certaines compagnies ako mobili do be notamment fasiri ya sebe chuma ma fote de la kuti kuni de ako notamment aka transport on procédait à une hausse du prix du billet passant de 12 000 à 15 000 francs CFA. Ako ulube dele ka bo wa fla ane kemenani na katane ayewa sabala aka awo ako prix de 15 000 à 18 000 ola bana ka bo wa sabala bi kata 18 000 wa sabala ni kemoro bama ko ani douanzanche ako niye ataralage ako sans aucune base légale ni justification officielle ako kama soroke ako fo cité sega o ka kewele ni ka sebentia ako shara kunda walma ako fo ite bi sega ni fo kaka ako kasanu oye ako conseil régional de la jeunesse de Douaza ako oye wele bla kanyeshi ni mobili ko fo le ma madama la ko timetaleke aka transport mau ka fara transport ka fara transport mau ka tour transport bola sonef Africa to ani union wero ayira ka fo o ka janto so ko la ako la ko ete mi metalike ison e pirila ni do me bi bon ko do zanche ako ode yaf mabala wa sabaye ako 15 000 ako akana teme o kan ako shifina ko kunu ako be wuri da kanyeshi yaf mabala bela jenima faso de nyuma ya mina konnana ka famo famo to nyuma na afo jamana bilama ni te wati ka fo ma ko ni ka do fara yaf mabala ata passe o kan la ko ete ka fo ko ina ke sababu ne ka gerande ta kanyeshi yaf mabala jamana ko ndoma akoni ata kalage ya futu mena me ko do fuide ako dans l'intérêt des populations déjà confrontées à de nombreuses difficultés économiques akoni ata kalage ils affirment compter sur la bonne compréhension et la collaboration de chacun pour un retour à des pratiques justes et conformes ako ukoni sigime akanka fo wele ngoni ndari na ke sababu madama mauka afamuni famuto nyumai konga kono make ko bi agricole clétani ça va bire tene de fait ako depuis 5h du matin ako douanza rond-point Bamimbe wati na ujome ka yimfau ako kayenshi station na poma la ko ete mobile bafo teteme ube jo ka mobile ni ka passager la jeli nyinga kelengere ako bio fere me o majuli ako na so ma ko ngeme ka do fere ka bieka ako e ka mobile to bo douanza da fe ka kunda famareka Samaira nko manogone aywa fashion fle ni mi salo ka bo so be ko no la ko ete Samaira anda mono ete jigaka parce que nkina ka chara soko daka fasa muru soko ko soko ka fasa muru daka go ka so jamana nyama ya fuyi parce que no de sisa Samaira ka to ka balake ni jamana nyama ka hatinai awo ela ko ete ni pana kotigne pango ke me flakede ebo kede pango flatere be ke me flakede na nini awo na anda be na sama ya amina muglu baraka wele kana awo lela ko ete nyaje kafo depuis afro ko caribbean ko don faire la ka do mobile tigi do fra de alamine ka siga do fra o tawkanti kama so ke lela ko ete yero oni jon benaka oni onyona o na nela so lela ko ete doni ana tawla ana masalaka ka nga anga bokuna fon bala kuna fon anga bokuna fon bala ngona Samaira wati tara doli ni metalike les écoles ala leta kasika kuna fini balanda tugudo mali ni Senegal cheje nyo ya baraw o ami feka ubi feka do fara a mono kan kurai wal maka do fara a yanganga kasanga ni lakana sabatili fana e uga danche la kerengere ala kay marabulu kon nana lala kuyati kasika kesubabu ijaf mabala ka gara da yaf mabala jati wala ke baw mawla madama mamuno bena basigi che mali ni Senegal nyonche ako kai ani Senegal frontière la ako mali jamana nyama ni Senegal jamana nyama ako ubala kasira ba dota mi no feta be se ke sababu e kala kana ne kasebe korosa yakubaye ako ode kera kabene avec le wolo vla sama fer mo woni woro yi metale ke Senegal jamana kala sigi de kengere mali jamana kono mana mina lala kuyati ako ni tarabonya ke kanyishi anganda kana sabati ba ministry metale ke général de corps d'armée Sadio Ka hôtel la kana sabati ba ministry awo général de corps d'armée du ministre d'état awo Sadio Kamara hôtel général
awɔ a ko ni a taa lajɛ ko kuma ɲɔgɔnw b'o la fɛn caman kan i y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate o de ye o ye nka ala kɔrɔfɔ kuma ba madama pour que a ka faamu a ko o de ye ka se ka kɛ sababu ka lakana ni ka sabati i y'a fama bala faso Mali ani Senegal dancɛw la a ko madama Kayiba marabolo kɔnɔ a ko bawo Kayi sira a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana baaraw la madama dara dumuni na siraw fɛ a ko bawo port Dakar ka port Tolombe Dakar an bɛ taa minɛnw ta ka nana a ye faso Mali kɔnɔ a ko kuma ne kuma jugu de bɛ profiter o fɛ k'a fɔ o bɛ taa lakana ni ka a yakuba ye ne ka taa a yobo yaba ye a ko nin kɛwale min filɛ nin ye a ko bɛnkan Lala Kuyate min tɛmɛ Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ madama ka se ka lakana ni ka sɛbɛkɔrɔ yakubaya yɔrɔ kofɔlen in na ne bɛ kɛ sababu ka se ka basigi nati mobili bolilaw dusukun na walasa Lala Kuyate minɛnw bɛ dun ka na sɔngɔ ɲɔgɔn na an minnu fana b'a san an ka se ka sɔrɔ sɔngɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye Lala Kuyate fasiri fila y'a salo ka bɔ yafuma b'a la les échos kɔnɔ la rédaction olu ka fasiri sɛbɛnlen don Sarara k'i fo k'i barikada a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ taa sɛgɛn nafiɲɛbɔ la dɔɔni ka sɔrɔ ka na don jɛmukan a ta ko filanan kɔnɔna na awɔ ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye le min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sare n'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye Lala Kuyate Samaira a ko n taara nana kosɛbɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ o tɛ tiɲɛ kosɛbɛ o b'a to waati sɛbɛkɔrɔ taa mɛn wallahi an ka don dugu kunkan ko kuma an ka don kɔnɔ a ko n'an taara yen Lala Kuyate an da sera Kɛɲɛba ma an da sera ma dɔgɔkun tɛmɛnen an ka se ka taa Kɛɲɛba awɔ a ko min bɛ tali kɛ Kɛɲɛba la a ko o yɛlɛmakafo ɲɛma o tɛ maire ye wa monsieur le maire a ko Amadu Kamara ani o ye masala kɛ a ko masala kumaba sera ka kɛ min ye an ye min sɔrɔ o la an ka o ɲɛmada ka sɔrɔ ka se ka na n'Ala sɔnna Kɛɲɛbakaw ye fɛnba 4 de ɲini an fɛ an komini ɲɛmɔgɔ kan k'an jija ka nɔba b'olu la san 2026 kɔnɔ o fɛnba 4 fɔlɔfɔlɔ ye sira ko ye Kɛɲɛba dugu kɔnɔna siraw ani Kɛɲɛba ni dugu minnu ka surun ɲɔgɔn na ka n'olu fana kala ɲɔgɔn na sira ko sira fɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko an ye baara min daminɛ bi dɔw bɛna kɛ Kɛɲɛba dugu kɔnɔna na mais dɔw wɛrɛw fana bɛna bɔ Kɛɲɛba k'i kunda dugu wɛrɛw kan minnu n'olu bɛ Kɛɲɛba commune kɔnɔna na donc o ye sigida denw ka laɲiniba fɔlɔ ye laɲiniba filanan o ye an ka kɛnɛya ko ye kɛnɛyaso minnu b'an bolo Kɛɲɛba an bɛ fɛ ka caman lakurakuraya ka jɔli kuraw kɛ ka minɛn kuraw san ka di baarakɛlaw ma pour que sigida denw ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ laɲiniba sabanan o ye jisanumanko ye an ko ko san 2026 la ni Ala m'an dɛsɛ an bɛ fɛ dugu minnu ni jiko gɛlɛya b'u la olu ka ji sanuman sɔrɔ dɔw bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la n'a tɛ labɔli kɛ ka dɔ fara o kan pour que jama fanba walima jama bɛɛ laɲini ye jama bɛɛ de ka ji sanuman sɔrɔ donc san 2026 in na an bɛna caman k'o la laɲini belebeleba labanna o ye kalanko ye kalanko tasira fana fɛ an ko kalanso ni kalanminɛn minnu bɛ yen u tɛ labɔli kɛ donc an b'an ɲɛsin olu fana ma ka belebele ko la ka kɛɲɛ ni san 2026 ka bɔ Kita k'i kunda Kɛɲɛba kan a yɔrɔ caman tiɲɛnen don an b'a dɔn a baaraw bolodalen don an ka jamana fɛ mais yanni jamana ka s'a ma donc an fana bɛna a lajɛ komi Ala barika la bibi na se dɔɔnin bɛ commune donc commune denw dun makoɲa sira fanba ye RN24 in de donc an yɛrɛ fana bɛ se an bɛ fɛ k'a jateminɛ don n'a nataw la k'a lajɛ an bɛ se ka min kɛ entretien sira fɛ pour que ka se ka lafiya di
mɔgɔw ka taga na segin ma yanni Bamako cɛla la o kɔni ŋaniya banna ni Ala y'a nɔgɔya an ye mais an tun tɛ se k'an ɲɛsin o ma fɔlɔ parce que an ka commune dugu yɛrɛ sirako o de y'an ka baara fɔlɔ ye parce que mairie ka baara commune ka baara ye ka commune dugu de développer fɔlɔ bon sirako in o ye jamana ta ye mais a degun fɔlɔ-fɔlɔ a bɛ ka se an Keɲebakaw de ma bi donc comme an sera k'an ɲɛsin an ka dugu kɔnɔ siraw ma ni Ala y'a nɔgɔya an ka dɔ k'olu la don n'a nataw la an fana bɛ kɔkɔrɔmadonni kɛ yaasa an ka nin siraba in n'o ye RN24 ye an ka se ka entretien dɔ k'a la an b'a dɔn an tɛ se ka fɛnba kɛ ka tɛmɛ o kan mais ŋaniya yira don k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko an fana se ye min ye an bɛ kɔkɔrɔma don o la jamana jɔli la. Lala Kuyate Samaira a ko n'an dɛmɛ ka wara fa o b'a sɔrɔ a kun yɛrɛ kunyafan fɛ kosɛbɛ u bɛ dɛmɛbaaw naja a ko Keɲeba monsieur le maire kosɛbɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ olu nafa dama a ko Keɲebakaw ko ni kɛmɛ ka fɛnɛmɛ ɲini olu fɛ maa dama kalanko b'o la a ko kɛnɛyako b'o la sirako b'o la a ko ninnu ni olu kɛtɔ ye k'o kɔ da o sirako kan a kunnafonidila kelen ka ɲininka ko Kayi ni Keɲeba ni Bamako cɛ sira a ko olu b'a dɔn jamana ɲɛmaaw hakili bɛ a la ko nka komi se dɔɔni bɛ olu fana ye sisan ko o n'a lajɛ Lala Kuyate o se ma kɛ min ye k'o kɛ ko bawo RN24 a jɔyɔrɔ ka bon a ka o kuma in yira ne tulo fɛ komi se dɔɔni bɛ olu yɛrɛ ye se dɔɔni bɛ Keɲeba yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n'o don an kɔni sigilen bɛ k'o lajɛ Lala Kuyate lala n'olu sera ka daɲɛ fɔlɔ kɛ jamana ɲɛmaaw na courage sɔrɔ ka fara u kan n'o tɛ sira in a nafa ka bon jamana yɛrɛ sɔrɔ yakubali la kosɛbɛ kosɛbɛ Lala Kuyate u la ka to hali bi Keɲeba hali bi Amadu Kamara a n'a ka jatala Fuseni Keta kosɛbɛ u wulila ka se association an ka bɛn maya la Keɲeba Abilama tɔn in bɛ cogo di Keɲebakaw fɛ yen Sirifukɛ ka association o la o ni min sɔrɔ somɔgɔ sama kosɛbɛ ne ni e ani kanubaw an ka jɛ ko an b'o lajɛ n'Ala sɔnna ka sɔrɔ ka na o tɛ baasi alhamdulillah association an ka bɛn maya la a bɛ lahala ɲuman de la Keɲeba yan parce que an ye baara caman de kɛ association tɔgɔ la et puis association lakodɔnnen don Keɲeba commune 11 bɛɛ la ani société civile bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani jeunesse bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani mairie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ainsi que la préfecture aussi ani bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon donc baara caman fɛnɛ kɛra a kɔnɔ min ye ka mɔgɔw démarcher donsow chrétiens ani an ka dugu ladalatigiw ani alimamilakaw fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ donc association yɛrɛ objectif principal ye de ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka kow kɛ Keɲeba yan nɔ bon alhamdulillah o hukumu fɛnɛ kɔnɔna na an ye baara caman kɛ o la parce que donsow ni chrétiens ni silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw ka mawuludu kɛnɛ kan imagew b'o tɔ ɲɛfɔ parce que o caman kɛra sinon bien avant l'association an ka bɛn maya la o kun tɛ kɛ association an ka bɛn maya la i n'a fɔ an ɲɛmɔgɔba yɛrɛ b'a laɲini cogo min na n'o de ye Seydi Sherifa Aliyu Badara Hayidara ye a y'a yira n na k'a fɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an ka adamadenya taabolo a sigi kɛcogoya ɲuman an k'o kɛ an k'an dusukun diya ɲɔgɔn ye an ka mayaw ka diya mɔgɔ min bɛ diinɛ min na bɛɛ k'i ta kɛ jugement dernier don bɛɛ ka jugement bɛ rendu mais adamaden ma yamaruya ni jugement ye o de y'an ka hakilina yɛrɛ yɛrɛ ye i n'a fɔ an ɲɛmɔgɔ y'o don an kɔrɔ cogo min na o de kɛra sababu ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an ni mɔgɔ caman farala ɲɔgɔn kan anw ye silamɛw ye mais anw bɛ taga chrétienw ka événement na tout récemment Pâques min kɛra sisan nɔ anw n'an ka kunnabiriw de tagara an n'an ka diinɛ de tagara o t'a yira k'a fɔ k'an kɛra chrétien ye mais a bɛ mun yira chrétienw an t'aw ka diinɛ na dɛ mais aw ka fête de ye nin ye anw fɛnɛ nana ka na bonyamasegin kɛ aw ye aw ka fête hukumu kɔnɔna na k'a yira aw la k'a fɔ an bɛnnen don maya la mɔgɔw k'u dusukun diya ɲɔgɔn kɔrɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma Mali mago bɛ o de la bibi in na parce que an bɛ instance dɔ de la Mali yɛrɛ ka maliyenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'an m'an dusukun diya ɲɔgɔn kɔrɔ a tɛ bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka mɔgɔya duman kɛ min mana min kɛ min na an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an sen ta ka bɔ min y'an mana sen da min sen kan an k'an sen bɔ ɲɔgɔn sen kan an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila. Lala Kuyate an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ Samaira an ka ɲɔgɔn sen bila n'an y'o kɛ dunya bɛ ja mais aw yɛrɛ fɛ an ka bɛn maya la ala cogo di Moribabugu Moribabugu an fana b'a ko kan Samaira e b'a la wa bon n ma don fɔlɔ mais n'Ala sɔnna n b'a dɔn n bɛ don e bɛ mun ma kɔnɔ
aiwa me ka jateminɛw kɛ halisa hakilina ka ɲi samara ni hakilina ka ɲi mɔgɔw doni o tɛ kɛ gɛlɛya ye bi. A y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ i y'a ta ka ko Kɛɲɛba olu kɔni fɛ yen a ko bi tare don o ye tiɲɛ olu ni bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ a ko k'a daminɛ yakuma bala an ka laadalatigiw la ka se chrétienw ma walayi ani silamɛw ɲɔgɔn cɛ a ko baara bala ka kɛ o ye tiɲɛ wa Lala Kuyate monsieur le maire a ka kɔrɔfɔ dɔ fana na a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka bɛn maaya la Kɛɲɛba a ko o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Kɛɲɛba yiriwali baro la a y'a fɔ ko hali samiyɛw fɛ ka to ka yakuma bala sira ninnu dilan a ko an ka bɛn maaya la a b'o wuli ka jɔ o la o b'a jira anw na k'a fɔ an balimamuso ye min fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a ko tɔn in kɔni hakili don bɛ Kɛɲɛba an bɛ dugawu de kɛ hali bi Lala Kuyate dɔ ka fara a sinsinni kan ka foli kɛ a ɲɛmaaba yɛrɛ ye président d'honneur n'o ye Seko ye a se Badara a walayi o da kan o yɔrɔ in Sherifila Morikɛ a se Badara Usman Haidara k'a yɛrɛ fo a ka hakilina ɲuman in na ale ke Sherifukɛ kuma bali o don ok ale ka kuma man ca a kɛwale ka bon ale tɛ kuma kɔlɔsi de b'ale bolo kuma bɛɛ kosɛbɛ Kodi n bɛ dugawu k'a ye ala k'a fanga se amina Lala Kuyate o b'a to an ka don bi an ka kɛnɛya kɔnɔ bi kɛnɛya ye élément spécial de élément spécial ayiwa o ye kɛrɛnkɛrɛnnen awɔ an ka docteur maison kosɛbɛ Kuje Tata Touré a taara Gabriel Touré la o don Lala Kuyate e bɛna se ka élément lajɛ a bɛ maa miiri janya kosɛbɛ Samara miiri janya ko ninnu man ne dɛ o la émotion ka jugu ne ma awɔ an k'an sigi ayiwa Tata a y'an sama min na kosɛbɛ an ni kanubaw ko lajɛ n'Ala sɔnna kansɛri ye bana cɛjuguba ye ka fara dimi a n'a degun kan a furakɛli tɛ taa musaka bɔ kɔ wa mɔgɔ kelen fanga tɛ se kansɛri bana suguya bɛɛ lajɛlen bɛ ten kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bi babu sen n'o bɛ tali kɛ joli kansɛri kan a ka kan an k'a dɔn walasa an ka se ka kɔn a ma ka don an n'a kɔlɔlɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ fununen non en plus sera kuru kun bɛ kankɔrɔla la quoi bon au début u kun bɛ ka traiter ni farafin fura sugu min i n'a fɔ u bɛ ka kuru traitement de k'a la quoi voilà joli la cancer quoi fɔ type suguya dɔ de ko LAL bon o de b'a la le père de y'a daminɛ fɔlɔ bon actuellement ale yɛrɛ dɛsɛra pewu bon fitini ma yɛrɛ ko an bɛ to k'o fara ɲɔgɔn kan pour que a ka se ka ordonnance ni fɛn ninnu san cɛkɔrɔba b'a la ko a ta ka taa n'a ye so k'a sɔrɔ hali n'a ma kɛnɛ bɔ parce que solution tɛ yen donc bon laɲini min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma o de ye sababu man dɔgɔn quoi k'an dɛmɛ financièrement bon à chaque fois ordonnance minnu bɛ sɛbɛn a ordonnance bɛ taa jɔ dans les 70 100 al dire mamolo 100 ça fait 98 000 et quelques bon vraiment ni te fanga jolena ou ni te ka war jolen soro na fora ya to ko chaque semaine a manogo dimi yala farikolo la de quoi donc atikena fo euro précis kelen ne be ko de ba dimi mais plus généralement ko le tugu do de ka télé ka dimi mi me se ka andeme ka nga degun ta o kono be jaay ko jugo a de ga bana ko na damen na bon a bi to ka a disi muni tulu o amita bo kalama mamina o anana kana laje anana dade se ga so mara fe ne ya kono barakata dron ka kuruyi akono aso anye ko be kala disi dimi do ko disi dimi ko amena ala o bona vrate kan yerme minga ala o onana boy sanana kata kuri nyima ndana ariola bla ani arioka bla olu ko cancer do o papier danga ko Gabriel Touré ponji angon maka demere ni ala ka mo be mo mese ka neme kanga de frake ala ni kra kan ko so ay bana ngona ay de gun shabe se demo parce que ara de se ra ka wuri ka tamassa bana ngonya de se ore mo sa kana so de gun metam bo fere ta on yoro bulubli angon jigi me ala rek de me ka mo dero mo ko bi ni mo mese ka so ka neme ala ni kra ra jati ka so pour anga de bi se ka na chuko ande setan yoro de setigi ala banabagatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen mago bɛ dɛmɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin denmisɛnnin ninnu dɛmɛ ɲininen don walasa nin denmisɛnnin ninnu u bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ n'a bɛ fɛ ka dɛmɛ lase u ma a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ 72 44 56 18 cancer bɛ den na cogo min a bɛ mɔgɔkɔrɔba la ten cancer suguya ka ca bamanankan la u b'a wele ko bon mais bon tɛ en tant que tel mɔgɔ si ma mɔgɔ si bon o fɛn tɛ quoi ala suya ka ca a bɛ se ka kɛ mɔgɔ farikolo fan bɛɛ ala kɛrɛnkɛrɛnnenya la denw ta min ka ca an fɛ yan dɔw ta bɛ k'u da la dɔw ta bɛ k'u kɔnɔbara la
ren ta b'a la joli ta b'a la ɲɛ ta b'a la. leucémie ye jolilabana de ye ale bɛ komi bon mais bon min don a bɛ joli de kɔnɔ jolikisɛ kan joli minnu dilanna o tɛ dilan ka ɲa ka se u se wagati la a bonnama bɛ kɛ cogo min na o joli u ma se ka dilan ka se u se wagati la a bɛ yɛrɛkɛ farisogo fan bɛɛ la yɔrɔ farisogo fan bɛɛ joli bɛ taa yen donc ale bɛ yɛrɛkɛ farisogo fan bɛɛ la normalement ni joli bɛ dilan cogo de b'a la k'a timɛ k'a kɛ jolikuru ye jolikuru bɛ fo façon saba donc o façon saba ninnu dilanni tɛ se u dan na fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'olu bɛ sigida la ka se tɔɔrɔ ko se den muso kɔnɔma ma o bɛ se ka a lase a ma komi exposition radio an ka togodaw la n'o ye binfagalan ye binfagalan n t'a dɔn n'i b'a dɔn u b'a k'u ka forow la u b'a seri binw kan bon yɔrɔ jaralaka ninnu caman bɛ sisan salaya b'u minɛ foro la wala siyɛn tɛ k'a ɲɛ ma dɔw u bɛ danni kɛ dɔrɔn binfagalan serili daminɛ bon binfagalan ye poison de ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka na leucémie sosofagalan fiyɛta ninnu an bɛ min fiyɛ an ka so kɔnɔ sufɛ bon mɔgɔw b'a fiyɛ so kɔnɔ mais kɔlɔlɔ b'a la dɛ. minnu ka tabiya ye fɛn min ye gulɔ min damatɛmɛw ni infection dɔw bɛ yen nɔ olu b'a favoriser infection virusu de ka teli la minnu b'a favoriser mais mɔgɔninfin yɛrɛ dacogo la génétiquement mɔgɔninfin dacogo la mɔgɔninfin dacogo dɔw bɛ yen olu bɛ ni cancer bana in favoriser den bɛ ka farikalaya damatɛmɛni ka mɛn wagati kɔnɔ a bɛɛ kana fɔ k'a fɔ ko sumaya palu de don ou bien fièvre typhoïde jango n'a y'a sɔrɔ a den lamasina farikolo bɛ jɛ ka damatɛmɛ ka farikolo jɛ donc o kɔrɔ joli bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ou bien ne tuma bɛɛ a b'a fɔ k'a sɛgɛnna o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye an ka baara la o la i b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ o cancer bana in fɛnw signe dɔw t'a la ani fana kuru ninnu kɔnɔna kuru n'i bɛ ka den ko n'i tɛgɛ magara kuru la kɔnɔ jango n'i tɛgɛ magara kuru la dɔ bɛ ka fara kuru min bonya kan i ka teliya ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ou bien kamankun ninnu ou bien kamankɔrɔlaw ou bien gɛnɛgɛnɛ kɔrɔlaw ninnu n'i y'a ye kuru bɛ ou bien kankɔrɔla ni kuru bɛ a bɛ f'a ma ko ganglion n'i y'olu ye dɔrɔn i ka gɛrɛ i ka dɔgɔtɔrɔso la mais n'i y'a ye mɔgɔ min a ka joli bɔn ka ca ɲintara yan fan fɛ ou bien ni farisogo banana ou bien hali ni bana ni jugu tɛ a bɛ joli bɔn fo joli bɛ mɛn ka bɔ a ma fɔ joli tɛ simi dɛ mais a bɛ bɔ mais o kɔni n'i ye den ye k'a fɔ dɔrɔn ko kolotugudaw b'a dimi a i ka a sɛgɛsɛgɛ o fana na. a biɲɛ bɛ ka bonya a samanen bɛ ka bonya gɛlɛn bɛ ka bɔ a la o bɛ se ka basi bɔ dɔw ani dɔw fari fagalen ma yɛrɛ ka to a tɛ dumuni kɛ donc n'i y'o. Nala Kuyate i ɲɛ bɔra ka a ye sisan a ma nɔgɔ n bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛnɛya ɲuman d'a ma ala ka bɛɛ kisi bana jugu ma wala amina yarabi Nala Kuyate denmisɛnnin minnu filɛ kosɛbɛ ala ka kɛnɛya d'u ma amina yarabi Samaila ala ka maa ŋɛnɛ ɲuman tugu ci o ma minnu bɛ se ka o somɔgɔw dɛmɛ ni musaka ye amina yarabi fɔ somɔgɔw yɛrɛ fɔ cogo min na kosɛbɛ Nala Kuyate ɲɔgɔn tɛ degun ni fila tɛ kelen b'u kan bi kelen b'u kan n'a fɔ ɲɔgɔn sifinnakaw walayi e y'o ye nin dacogo in na a ma nɔgɔn Samaila a bɛ hinɛ jigi dusukun na a bɛ maa min a b'a kinigini kosɛbɛ o la kɛnɛya tigilamɔgɔw fana bɔra ka ladilikan minnu di an k'an janto olu la ne yɛrɛ tun tɛ ninnu dɔn yadɔ fo sosowara minnu bɛ fiyɛ ani an bɛ binfagalan minnu fiyɛ an dun taala ye olu ye Kuyate an taala olu ye kosɛbɛ ja olu fana bɛ se ka kɛ sababu kɔlɔlɔw bɛ ka na ni ninnu ye ani o ɲɔgɔn caman ani kuru dɔw bɛ an b'a négligé an b'a fɔ ko sumuni don ja olu tɛ donc n'i ye o dɔ ye dɔrɔn i ka boli ka se kɛnɛya la ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen jan ko olu ka se ka e bilasira kosɛbɛ bawo Nala Kuyate maanifin bɛna ka baara don wallahi waati b'a la kasira la waati sera Samaila kosɛbɛ an tɛna folikan labanw di kanubagaw ma ka se ka bita kun cɛya ayiwa Samaila an bɛ bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin sɔgɔmadon jɛmukan filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔna fo ka taa se Mali kɔkan na ko k'i fo yadɔ ɲɔnɔ ko n fana bɛ ɲɔnɔnkaw fo kosɛbɛ ko ɲɔnɔnkaw ka foli bɛ yan ko nin waati in na ɲɔnɔn tali kɔni an bɛ siraw ɲɛ dɔɔnin sa nka an b'an to a ka foliw sama ɲɔgɔn ma
Eta ni taara bɛ na ni Mali wɔɔrɔ ye ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen a da sera yɔrɔ min an da ma se yɔrɔ min an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ ani jamu na k'a fɔ ni ne kɛra an seko ye bi jamukan kɔnɔna na waati sɛbɛkɔrɔ korona ka se ka o bɔ k'o di aw ma n'Ala ma basi kɛ sini fana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan. I y'a fɔ cogo min na sini 10h 11h ne ma basi kɛ Dara Kuyate ne ni e an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ɲuman dɔn an ka technicien fo kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ taa ka ɲɛsin olu ma ka sababu ka cɛsiri ni wuli ka jɔ ye dibila baara kɛbaaw don Dara Kuyate ka Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen fo maa dama minnu si mɛ ka jamukan lajɛ waati sɛbɛkɔrɔ gunmɛ an b'a fɔ Ala ka sini fara an si kan. Ami. Amona e ka ni dey abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin ni nene bara ni Afrique bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i la nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jan te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ e Ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye Ala te Zara